kono Mali ko kan an bɛ foli kɛ aw bɛɛ ye k'a fɔ aw ye aw danse aw bɛ ka télévision min lajɛ nin ye Tam Tam TV de ye ka kunnafoniw ta k'a bɛɛ dɛgɛmɔ ka sɔngɔ sɔlɔ k'a kɛ aw ma kulɔra fana ye an b'a fɔ aw ma aw ni ce anw bi Jenbe kan dumani de fɔ ni ka kunnafoni duman ta k'o da a kan aw ni ce bi an nana kunnafoni kɛnɛ kan min ye i ka dɔn Noël Burama Danbɛlɛ ne ni ale don bi ka kunnafoni ta k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ Noël o de baasi t'i la man tɔɔrɔ foyi tɛ n na denbaya bɛ di baasi foyi tɛ denbaya la e taamani sen na wa e ye moto ta wa e ye mobili ta den Sanogo a ko gɛlɛyalen don dɛ an bɛ waati min na sisan maa bɛ maa ɲininka o la wa an ye dɔ de kɛ nin bɛɛ la an ye dɔ kɛ moto la an ye dɔ kɛ an sen na est-ce que an ye sotaramani yɛrɛ ta Allahu Akbar sabula ni dɔ y'i jigi yɔrɔ dɔ la yanni i ka dɔ in sɔrɔ dɔ b'i ta ko in b'o cogo la ça fait n bɛna min kɔni fɔ Noël Burama an ka fɛɛrɛ ɲini n'o tɛ nin tɛ ko ye dɛ Ala n'a fɔra ko anw belebelebaw anw minnu bɛ kilo 90 ni kilo 100 la ko anw ka taama an sen na sport don dɛ o kuma ka ca dɛ e ma ye nanzaraw bi bɔ ka taa boli wa u bɛ taa boli u yɛrɛ ma ayi u b'a dabɔ a kama de ka taama walima ka boli walasa ka dɔ bɔ u yɛrɛ la n ko sport tɛ wa n k'a ka ɲi maa ma tiɲɛ don an ka kɛ sport ye parce que bon ne fana kɔni bɛ kelen kɔni dɔn kana an filɛ n ka bonya fɛ dɛ n'a fɔra ko an ka taama an sen na Tam Tam kɔnɔ yan maa dama dɔw bɛ yen olu tɛ ne da dɛ jɔn t'i da ɲɛma tɛ ne da taama la ayiwa n k'olu bɛ mobili de kɔnɔ mobili fiɲɛ sumalen de b'olu kan tile b'anw tape k'an to moto sanfɛ n'olu ye anw dan o ye hɛrɛ ye kapi kelen kelen tɛ se ka ne dan taama la kana siga balo tɛ se ayiwa a se tɛ balo ye a se tɛ sumano ye i y'a faamu Gawusu kɔni kuma tɛ maa yɛrɛ tɛ yan min bɛ se ka ne dan taama la kuma banna yen kuma yɛrɛ ban an bɛ se k'a essayer o an ka moto jɔ an ka taama dɔrɔn ka taa fo Sɛbɛnnikɔrɔ i bɛ k'a ka yɔrɔ la ka segin wa sebaa bɛna dɔn sisan kamalen n ka bon nka n ka kɛnɛ dɛ a faamuna a faamuna n'i ko ten kamalen a faamuna an sigira kunnafoni kɛnɛ kan kosɛbɛ ko jɔn y'a kɛ mun y'a tigi bila a la a ko ko kɛra cogo di anw bɛna o de ta sisan k'o da limanaw tulo kan kamalen n b'i bila ɲɛ i ka tɛmɛ ni kunnafoni ye kamalen i k'a dɔn an ka maaw bɔ kunnasiri la ayiwa ni tɛ basi ye bisimila Abubakar Sidiki Sanogo n'i y'a di an b'a minɛ ni barika ye kosɛbɛ kɛ parce que sɛbɛn min bɛ ɲɛkɔrɔ sɔgɔmada in na o de ye Bamada.net Bamada.net a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ a ko cogo di tajiko gɛlɛya min bɛ an ka jamanaba in kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ an ka diinɛ ɲɛmaaw la ani an ka Bamako dugutigilakaw ko u bɔra ko kuma na olu jɔyɔrɔ ka bon dɛ ko kuma na dɛ surtout famille fondatrice yere olu y'an ka notable de ye kosɛbɛ kɛ u b'o jogo di Sanogo lakanabaliya ko kɔni ɲɔ ɲɛ bɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ko fɛn min ma terrorisme banbagaci wale kɛba maaw ye wa ko wa ni kɛlɛ min kɔni filɛ nin ye f'i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in k'a ta sira ko ka ca kosɛbɛ koyi ko sanga ani waati dɔw la kɛlɛ in a bɛ ta ka an ka golomasiri taabaw sɛgɛrɛ wa waati dɔw yɛrɛ la kɛlɛ in a bɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden gansanw ma koyi ko wa ni kɛlɛ min kɔni filɛ nin ye k'a jagoyara an ka jamanaba in kan a bɛ san 10 o bɔɲɔgɔnko bɔ koyi ko wa kɛlɛ min filɛ nin ye ko sariya foyi tɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ kɛlɛ in a tɛ ka sariya foyi bonya k'an bɛ don min na i ko bi binkani wali kɛbaa maaw u bɛ ka binganiw ta ka ɲɛsin jɔnni ma an ko maa minnu ma opérateur économique o tɛ an ka sɔrɔ a bosobaw ye wa ko bi n'a ka biya la k'u bɛ ka bi olu de kan walasa cogo min na an ka jamana in a bɛ se ka dafiri walahi ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a lajɛ k'an bɛ don min na i ko bi famille fondatrice Bamako ale kɔni ko n'i ye a ta k'a lajɛ ale ka fara an ka diinɛ ɲɛmaaw kan kɔni bɛ wele bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma hali bi sentiri k'an ka sɛbɛkɔrɔ seere koyi ko nin ye waati gɛlɛnmanw de ye ko nka ko f'i ka da la k'a fɔ ko nin fana k'a bɛ tɛmɛ a bɛ tɛmɛ kɛ k'a bɛ tɛmɛ ko maliyɛnden minnu filɛ nin ye k'an ye maaw ye maa minnu
n'a ma jigin no kosɛbɛ n'a ma ka ɲɛmaaw bonya n'a bɛ ko kosɛbɛ ni kɛlɛ min filɛ nin ye ko f'an ka dɔn k'a fɔ ko janfa bɛ nin kɔrɔ dɛ mais ça c'est le mara ko janfa b'a kɔrɔ k'i ma jigin ka ɲɛmɔgɔw ye o ye mara belebeleba de bon anw ka jamana in taabolo y'o de kabini lawale o jɛ n'o ni denmisɛnnin fitinin anw fɛ yen Mali kɔnɔ yan kɔrɔ bi kɔrɔ dɔ kɔrɔ ye dɔgɔ bi dɔgɔ dɔ dɔgɔ ye bilahi ba den bi ba dɔ ba ye o jɛ ba b'a dɔn ko fɔ nin y'ale den ye anw lamɔna o de kɔnɔ o jɛ wa ɲɛma bonya ye anw ka taabolo dɔ de ye kosɛbɛ awɔ parce que yɛrɛ ko di ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko nin kɛlɛ in hukumu a n'a kadara kɔnɔ bisimila tiɲɛni caman kɔni kɛra maaninfinw ni ko o tora a la dɛ o dama tɛ ko minɛn caman tiɲɛna ko nka ko bɛɛ n'a ta ko maliyɛndenw kalekan ye mun ye hali bi an ka wuli k'an jɔ walasa cogo min na an ka jamana a bɛ se ka kɛ an ta ye wa a bɛ se ka kɛ an sago ye an kana siri maa si la ni o ye kɔfɛ jamana ye ko o waleya min kɔni filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko laɲini bɔra an ka ɲɛmaabaw yɛrɛ la koyi wa ko o de donna maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kunna wa k'an bɛ ka baara kɛ ni o de ye ko nin san 5 min filɛ nin ye n'an y'a kɛ transition kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an bɛ se k'a fɔ ko baara ɲuman caman kɛra baara caman kɛra min n'a kɛra tare ye ko nka ko ni gɛlɛya nana k'an ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛmaaw k'u b'a ɲɛ wa k'an ka to u kɔ fana an b'u dɛmɛ o gɛlɛya in fana kɔnɔ ko don n'a nataw la k'an bɛ bɔ nin gɛlɛya in fana kɔnɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɔlen filɛ nin ye ko ka taama ko ka se station dɔw kɔnɔ parce que sɛbɛnbaga yɛrɛ ko tɛ moyi k'ale don k'ale y'i kɔ don dɛ jama ala maa b'o fɔ maa ye wa maa b'o dɛmɛ ko fɔ station kɔnɔ bilen wa k'ale ye min ye station kɔnɔ k'a ye hinɛ ni misi k'a y'o jigin ale dusukun na k'a y'o jigin ale dusukun na ala o laseli o bɔra Musa Sayon Kamara yɔrɔ ni ale ye journaliste ye quotidien indépendant la ni a y'a jɛnsɛn u ka bɔlɔlɔ sira kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ u ko k'an ka commandant de bord o tɛ bateau a ɲɛmaaba ye wa k'o ti maa wɛrɛ ye koyi président de la transition le général d'armée Assimi Goïta k'a dun tun ye a fɔ an ɲɛna kabini a daminɛ ko an bɛ sira min kan nin ye ko nin sira in k'a ka jan dɛ ko gɛlɛya bɛ sira in kan dɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i pɛrɛ ko gɛlɛyaw bɛ yen dɛ ŋɔnu b'aw sɔgɔ sira in kan aw sen bɛ don tasuma la wa buteli fɛnɛ b'aw fara Noli an bɛ sira min kan yan misali bɛ i n'a fɔ cogo min na i b'a dɔn wa c'est comme aw ka carré kɔnɔ sisan ni e Noli ko bon ko n tɛ siri maa si la tuguni mago tɛ maa si la o ma nɔgɔ i y'a faamuya o kuma ka ca o kɔni i bɛ wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye sa o kuma ka ca ko mana e sɔrɔ sa maa t'i dɛmɛ e de bɛ wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye an ta ye misali bɛ n'a fɔ o de ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an ye kɛlɛ min an bɛ kɛlɛ min kɔni kɔnɔ ko dɔw b'a fɔ ko nin ye diinɛ kɛlɛ ye koyi ko nin kɛlɛ in k'a ni diinɛ kɛlɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ka jan ko nin ni diinɛ kɛlɛ k'a ti fan kelen fɛ koyi k'olu famille fondatrice ko olu bɛ se k'a fɔ ko diinɛ kɛlɛ ko olu b'o dɔn kosɛbɛ ko nka ko nin kɛlɛ min filɛ nin ye f'an ka da la k'a fɔ ko nin tɛ diinɛ kɛlɛ ye wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɔ Ariseki Sanogo kɔni ko k'u bɛ jamana kɔnɔdenw fo k'u bɛ ka majigi min kɛ hali bi n'a ka bi a la k'u ka to o majigi kɔnɔ u ka to u ka ɲɛmaaw kɔ u ka ɲɛmaaw to ɲɛfɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko bɛɛ ni kelenya k'a bɛ sabati an ka jamana in kɔnɔ wa ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ban a bɛ tila ka an ka ɲɛnamaya kɛ tare o kɔnɔna la Fasiri n'i y'a bɔsi ka bɔ Bamada.net kɔnɔ Isa Jigiba ale bolo bɛ fasiri la Bamada.net Noli Burama Danbɛlɛ an bɛ foli kɛ u ye k'u ni ce an bɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo Fasiri a ɲana kamalen i k'a dɔn bamananw bɛ deli ka kuma dɔ fɔ ko ji min bɛ bɔ manɔgɔ da o sumalen don dɛ o ji sumalen don Fasiri ne bɛ don n'a ye Malijɛ ta i k'a dɔn ale kumana maa min ye n ta in sɛbɛ a tɔgɔ ye ko Awatara a sɛbɛkɔrɔ kumana a ko carburant ko gɛlɛya i bɔra k'i da don min na sisan ni o ye taji ye o tɛ ka sɔrɔ o gɛlɛya min bɛ Mali kan kamalen i k'a dɔn a ko Gwane ka Gwa ministre o min ɲɛsinnen don anw ka jagokow ma e ko ale ma wele bila i k'a dɔn taji ko ɲɛdɔn b'an kana ma wa ministre John Kodo fɛn min ye industrie et du commerce anw ka usine ko ani jagoko ministre Musa Alasani Jalo a ye wele bila i k'a dɔn jɛkulu ma
groupement minnu bɛ taji ko kunna n'u bɛ taji ko ɲɛdɔn o dɔ ye jɔnni ye le groupement malien des professionnels du pétrole kamalen GMPP a y'u wele olu kɔfɛ groupement professionnel du pétrole GPP a ye olu fana wele sɛbɛnnikɛla ko ani ninnu jɛra u sigira u kumana kumaw kɔnɔna na bɛn kɛra mun kan fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan min b'a to taji bɛ se ka don Mali kɔnɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma gɔlɛya o ye kelen ye filanan an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ cogo di ani ni maa kɔfɛlen ninnu u ye hakilina fara ɲɔgɔn kan caman kɔni kɛ wa min ye i k'a dɔn minisiri Jalo a kɔni ye a jira k'a fɔ vraiment i k'a dɔn a ye nin maa ninnu wele k'a ma nimisa dɛ bari munna min ye nin groupement maa ninnu nalen Noël Burama u ye proposition min kɛ minisiri ye proposition camanba de ye min b'a to essence bɛna sɔrɔ nɔgɔya la nka o proposition da tɛ mɔgɔw la fɔlɔ dɛ ko k'o to gindo la n'an y'o fɔ sisan nɔ dɔrɔn n'an y'o fɔ juguw b'o ta k'an gɛlɛn n'o ye kɛ dɔw fana bɛ citerne natɔ to ka filmer k'a filɛ nin ye nin yɔrɔ la y'an d'an juguw ma u y'an ka position dɔ ka bɔ y'an d'an juguw ma ni Ala ni kira cɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko u ye plan caman kɔni tracé an bɛ se ka i ka dɔn essence sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na o ma kɛ minisiri yɛrɛ kɔ a kɛra o y'a sɔrɔ minisiri yɛrɛ sigilen bɛ kɛnɛ kan bɛn kɛra o la i ka dɔn ani ni groupement maa ninnu cɛ fasirikɛba ka fɔ la a ko n'a tora o cogo in na k'a laban i ka dɔn an ka carburant sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ ko janba tɛ ka sababu kɛ ko nin ye da caman yɛlɛntɔla de ye i k'a dɔn Malijet ale y'a sɛbɛn Awa Watara ale ka sɛbɛn don Malijet maaw Awa Watara o fɔra e yɛrɛ Abubakar Sidiki Sanogo ka ko ne kɔ bɛɛ lajɛlen ni daba taji n'a sera ka don tare kɔnɔna la nɔgɔya kɔnɔna la jamanadenw ka se k'a sɔrɔ Sanogo de y'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini transition bɛ na wagati min na transition ko Mali kura o ye tiɲɛ o de ma fɔ wa o fɔra maa dɔw ko Mali kura tɛ dɛ ko fo maliden kura tant que maliden kura tɛ Mali kura tɛ o ye tiɲɛ yɔrɔ maliyɛnw ɲɛ bɛ ko tiɲɛ na bi o ye tiɲɛ Noël Mali gɛlɛya tɛ sɔrɔsi ko ye Mali gɛlɛya tɛ foyi ye Mali gɛlɛya ye maliden ka conscience de ye o ye tiɲɛ hakilinaw e ni Ala cɛ an bɛ nin essence ko gɛlɛya la moto belebeleba bɛ minnu bolo olu bɛ to ka moto fa ka n'o essence bɔ k'o feere da gɛlɛn na ka dɔ sɔrɔ a kan mobili bɛ minnu bolo olu bɛ taa plein kɛ mobili kɔnɔ ka na o essence bɔ k'o feere da gɛlɛn na maliyɛndenw ma an b'o bɛɛ la dɔw bɛ taa ni bitɔn ye ka taa bitɔn fa ka tila ka bitɔn feere ne ko e min taara bitɔn fa o ka na bitɔn min falen station na 300 ani dɔrɔmɛ 100 15,500 a bɛ feere station na o de la e taara fa station na ka na bitɔn feere dɔ ma 6,000 e ni terroriste danfara ye jumɛn ye o bɛɛ ye kelen yɔrɔ ni terroriste bɛɛ kelen e kan ka wele yɛrɛ de ko jadisi aw bɛɛ ye banbagaci ye parce que jadisi ka fisa ni e ye kosɛbɛ an ma ɲɛ ɲɔgɔn na wallahi bi ni jadisiw cunna Mali kɔnɔ Ala k'an kisi k'a n'a tanga k'u ka Mali kɔnɔ tɛ Bamakɔ ko jadisiw ka cun Bamakɔ yan ko ka dɛmɛbaga ɲini a la mɔgɔ min bɛ ka essence feere 7,000 a bɛ fara jadisiw kan a bɛ fara jadisiw kan parce que munna ale ye Mali ko bila ale bɛ fɛn ɲini de la ni jadisiw dun b'i la nata olu b'a fiyɛ ko karisa ni i ye nin ko in kɛ nin wari hakɛ bɛ d'i ma ani mɔgɔ min ye essence ta dɔw bɛ yen nɔ n tɛna maa tɔgɔ fɔ aran nɔgɔyara olu ma ka aran nɔgɔya olu ma olu ka tila ka taa o taji ta ka tila ka n'o feere jamanaden kelenw ma jamana kɔnɔdenw olu bɛ ka si u ɲɛna ko aw o tɛ k'a sɔrɔ bon e yɛrɛ ka nin lajɛ a tɛ faamu dɛ a tɛ faamu dɛ ka taa k'i ka mobili kɔnɔ k'a bɔ k'a feere e ye jadisi de e ye terroriste de bilahi e ka jugu ni jadisi ye dɔw yɛrɛ bɛ turu 2 kɛ turu 3 ne yɛrɛ k'a lajɛ aw jɔlen don sabula priorité b'u bolo mais ça c'est très grave a tɛ faamu dɛ donc n bɛna min kɔni fɔ mɔgɔw ye ni gɛlɛya nana mɔgɔw k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ ban don dɔ a bɛ ban n'i y'a bila i kunna ko gɛlɛya in de tɛ ban f'e ka kɛ fɛn ye a bɛ gɛlɛya i ma dɛ a bɛ gɛlɛya wa i bɛna wari fɛn fɛn sɔrɔ nin na a tɛ nafa foyi si ma nafa t'a la o maaw hakɛ wari don i bɛna wari sɔrɔ i bɛna a bɛɛ de don c'est à dire que n'i m'a don minfɛn juguw la i bɛna don muso ni fɛnw na a banna i ka wari ta yɔrɔ bɛɛ filɛ nafa t'a la i tɛ se ka foyi kɛ n'a wari ye kosɛbɛ e ni Ala cɛ jamanakuntigi bɛ se ka nin bɛɛ régler ministre bɛ se ka nin bɛɛ ye wa directeur régional bɛ se ka nin bɛɛ ye wa nin bɛɛ tɛ se ka ye Sanogo kuma in e y'a bɛɛ fɔ ka ban o non n'an ko Mali kura a tɛ bɔ sanfɛ ka na koyi a bɛ ten de anw yɛrɛ de ye Mali ye fo jamanaden kura anw de b'i yɛlɛma an de bɛ kɛ maa kura ye an de bɛ kɛ maa ladiri ye an de bɛ kɛ maa kilennen ye voilà an de bɛ siran
an yɛrɛ maliyɛn de ɲɔgɔn hakɛ ɲɛ ka hakɛw to yen lala jamana y'an bɛ fɛ ka kɛ min i b'a dɔn problème ye min ye maliyɛn fanba de tɛ siran Ala ɲɛ ayiwa wallahi Neli e maa min bɛ siran Ala ɲɛ e k'i balima to aran na kabini kunu k'i ka mobili fa ka t'o feere carré kɔnɔ ka tila ka na aran wɛrɛ minɛ tuguni k'i fa ko o balima kelen jɔlen to parce que ko e ni station tigiw ka di walima sira dɔ bɛ yen e bɛ se ka don sira min fɛ nɔgɔya la e ka diinɛ ko bɛ min e tɛ Ala dɔn yɛrɛ e tɛ Ala dɔn i t'a kira dɔn mais a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna ma an ka taa ni kunnafoni ye. Ayiwa i b'a to n ka n kelen ko hali bi bamada.net n bɛ to ale kɔnɔ bisimila fɛn min bɛ tali kɛ Abubakari Sidiki Fɔnba nin ye i yɛrɛ tɔgɔma ye sa ni chauffeur kun kari bɛ ɲɔgɔn na sabula kuma dɔ bɔra a da ko e ko a da kɔnɔ kuma a ma falakɔnɔ bin tigɛ tigɛ koyi ayi nin bɛ kɛ maa i b'a dɔn nin bɛ kɛ maa min na wa maa min da kɔnɔ kuma bɛ falakɔnɔ bin tigɛ kuma bɛɛ a bɛ maa kelen de sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ maa min kelen b'a fɛ k'a bɛɛ fɔ maa min kelen b'a bɛɛ dɔn wala ni degun b'o tigilamɔgɔ dɔrɔn de sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ e min kelen b'a fɛ k'a bɛɛ fɔ wa ani e min kelen b'a bɛɛ ɲɛ dɔn a dilancogo bɛ kelen dɔrɔn de kɔnɔ kuma bɛɛ bɛ fili la walahi kana siga dɛ o ye diɲɛ ye wali y'a ta k'a lajɛ syndicat jɛkulu min bɛ yen n'an ko u ma Sinacor a ko kɔni tun ye plainte don ni cɛba in a contre la koyi ko nka a k'u turu ka plainte k'u taara a retirer parce que ne ko di ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ciɲɔgɔnya min tun bɛ syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers Sinacor ale ni Abubakari Sidiki Fɔnba cɛ Abubakari Sidiki Fɔnba ale min ye an ka conseil national de transition membre ye wa président de la commission santé don fana koyi ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɛlɛ in k'a ye sira wɛrɛ ta koyi ko sabula k'a kɔni tun bɛ tile damadɔni bɔ k'an bɛ se k'a fɔ ko mankan in k'a kun ɲɔlen don kosɛbɛ ko sabula ko ni maa kofɔlen ninnu n'o bɛ tali kɛ Sinacor maaw la o tun y'a jira k'a fɔ ko kuma dɔ bɔra nin cɛ in da kuma min ni ngalonma yira don kuma in ni tiɲɛ tɛ fiyewu ni maa lagosi kuma don n'a bɛ se ka ɲagami don jamana kɔnɔ kuma min n'a bɛ se ka dugu yɛrɛ ci ko ye o kuma n'o kadara kɔnɔ olu tun taara plainte don pôle national de lutte contre la cybercriminalité la ko nka ko n'i ye a ta k'a jateminɛ Alamusa don min bɛnna octobre kalo tile 23 ma san 2025 a plainte in k'u taara retirer koyi ko ni décision min kɔni filɛ nin ye Abubakari Sidiki Sanogo k'a balila maa caman na ko sabula ko n'i tun ye syndicat ta k'a lajɛ waati min na u bɛ taa plainte don k'u kɔni kun banbalen don a kan k'a fɔ olu t'i yafa abada lezi wa nin ko k'olu bɛ taa n'a ye kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko fo jaabi ka sɔrɔ a la ayiwa ko nka Bazili sɛbɛnbagaw ko waleya in k'a bɛɛ lajɛlen daminɛra min ko ja dɔ de carila bɔlɔlɔsiraw fɛ n'an ko a ma video video kɔnɔ Abubakari Sidiki Fɔnba k'a kɔni bɛ ka kuma sa a y'a jira k'a fɔ ko citerne bolila dɔw kɔni bɛ yen ko olu ni banbagaciw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bolo olu minnu ma groupe terroriste ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko sirabaw kan'a la n'u bɛ ka na ni taji ye i ka faamuya bɛ a la u bɛ taa ka u jɔ kungo kɔnɔnaw la k'a kɛ i n'a fɔ u ka mobiliw tiɲɛna k'u b'u jɔ yen ka banbagaciw wele ni ka taji ta ka di banbagaciw ma. Ala a bɛ fɔ nin ma de ko accusation grave très grave nin fana ye kumaba ye dɛ ni kun sera ni dossier ye Kulubali ma i bɛ sɛgɛn dɛ a kun bɛ kɛ ko dɔ ye dɛ ko ni kuma minnu fɔlen filɛ nin ye ko syndicat maaw y'a jira k'a fɔ ko nin ye nɛni de ye ko ye ko wa nin ye kuma juguba de ye min n'a taara ka ɲɛsin olu chauffeurs ma ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko chauffeur y'a bi na Mali kɔnɔ olu bɛ k'u nin de di marifa de t'u bolo n'o tɛ sɔrɔsiw don dɛ marifa de tɛ u bolo ko chauffeur bɛ k'u nin de di wa ko olu bɛ balo ani saya de cɛ wa olu bɛ ka a ɲini de jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na olu tɛ k'u ka diɲɛlatigɛ lajɛ olu tɛ ka u ka ɲɛnamaya lajɛ n'o kuma n'o kadara kɔnɔ ko binganiya wale caman bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ siraw kan ko wa ko fɛn min bɛ tali kɛ bɔnjugu k'o bɛ don siraw kɔrɔ olu ɲɛ k'o bɛɛ n'a ta ko olu ma saliya u ka baara la
ko o kuma no kazara kono ko ulu be ku ni di jamana kama bismillah ka de maya utoso ko utsi ka jenai abara lezi ko ma ka fo ulu ma ko ulu bambaga chiye wala ma ku ni bambaga chi uje nyonyi ma yin yira toro ko sobe ko ni kuma yin kama be ulu ma de ayi yira toro ko sobe wallahi majugudu aha ko ya ta ga laje ko ni kuma yin woni ka yanga ka bo na ko sobe ko kuma no kazara kono faru ko ni kunya ya ka fo ko barabla ko ulu bolo da ko ko nga ko wala sa chogo minna taji ko gele min be do kana fara o ka ko o barabla in ko uyi o bo adogo koro yo bo adogo koro ko kuma no kazara kono anya ye fomba fana bora jona ni nga ya fadeli ni ma ko wale nunu fe aya ya ka fo wale ga kuma kama famunde koi kale kumefika mi fo ko te oye nga ko sina kormo ko kono tere buka plenty utara retire ko mata do utara plenty retire kumi kama ko sabula mediation de kera union che wesi ga fo de ke dogo la wa walima anga jamana kumulo batigu de udado alawa walima usirana ninkoi akanata jiju ka siraka o la uye alada walima gelya min banga jamana kono o la kana bali o nyonyeledo so na fara o ka o ya to ya alada wa o ma koni masoroka adon fulo na ko sina ko mawo uye ni wala ya da duguma fasile ni nya boshi ka bo bamada.net kono ibun ya bi fasile ro bamada.net ame fele de uma amufu abogar sirgi fomba ala ka kishi ni nyona worema kuma dun no broma kuma ka dugo kuma kala de ma kuma mainde nga kuma kala ka ngar do be daye ni hakli tola be cha ala fe fili jama boy ka fili la oui moi kuma kala ni e contané do ka damateme ke ga kuma bla kuma toyi kuma kala ni e dimine do ka se yor do la ke ga kuma bla abla kuma mai ni flash la sabula dusu de be kuma yi très bien il y a sur mo do be hali baro gwansan do be baro la dron ni mo fla mo sababe ko la me dron i ba baro be tourner werata bo nyaga voilà au lieu que au comment faut qu'à ton nien ou comment faut avec des tons c'est-à-dire que un peu bizarre donc il moi on veut qu'il a mes rêves et qu'à propos pour lui choqué donc ce que j'ai à lui dire là n'a pas son maman tu peux défendre c'est-à-dire que les chefs sans exception ou tu pour le mieux quoi mais en défendant il y a que toi là comme on doit faire qu'il a main hakli mo de do quoi comment la ni ya fo ibi yere mango ya mko fu abana donc aka hakli to ronina ko sebe te amano ko Cheduma chamantora ni nkosugula de kuma betani de Cheduma chamantora na de kuma betani ko ni seidu ibibo ani da ido bo man ibo de ibo la yoro ba famu ko betani kuma le iba to ngatani ikala kuna fani sabanyi sama minene bolo abi wele ko malijet ikado asabe ko kumana ako minye ikado anga jamana ministre la jara min bike na bike araba minye jamana kuntige ani ministre ni nyonche araba ikado o min temena ankoro eko ikado o tulutigera wa bari conseil ministre keneka ka beni araba donye octobre kalo kile muga ani fla kamale ko joro falen chamangera ko joro falen kera de bamanan ko yelama ikado ngomi sona oma takila bana akerekele sishira anga jamana kono mamimbe ni o directeur de la sécurité militaire ikado sécurité militaire nyema ba otima wore yekwe général de brigade Sambu Mengoro ikado jakite kamale ko dana dara ale de ka dana de o dara ale de ka directeur de la sécurité militaire abana peu yen vamu kamale ale kofe mi ni ikado anga jamana kono jakulum kulumi fana be ni oye chef d'état-major général des armées o kadanka ni oye adjoint o nyemoga dira général de brigade Élysée Zandaw o nyemoga dira o ma semengala ko o temane abi famima ko chef d'état-major général des armées de terre kamale ikado o dira ma oye général de brigade tumani kone o kon dira o ma amerom ne ko sisa semengala ko akoni yata ninga amafle ni jora fale menu fle ni do wara takwe jamana ikado ame wulika
jɔ min na an bɛ don min ko bi sɔrɔsi jalatigi ninnu u kɔni taara k'u bila nin yɔrɔ in na a maa bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu hakili juru caanalen don i ka sɔrɔsiya kɔnɔ kosɛbɛ u ka wulikajɔ ka bon wa kamalen i ka u cɛsirilen don kosɛbɛ ni maa ninnu kɔni an bɛ don min ko bi k'u bilala jɔyɔrɔ min na jɔn ko ala fɛn de don u ni min ka kan ni u bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa tetetetetew fasile a ji ma jɛnya Mali jɛti ale de a sɛbɛn an bɛ fili kɔrɔfɔla ka bɔ yan nɔ Malejɛti maaw an bɛ u fo ni ka u wale ɲuman dɔn ayiwa Abubakar Sidiki Sanogo mɛ Keleku kojugu kɛlɛbaga min sɔnni sigi ale kan nin waati a ko de kabako dabalibanko Abubakar Sidiki Sanogo a kan ka na Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya na Maɲanbugu Sanogo ko nin ye denmisɛnnin fitinin dɔ de ye musomanin don koyi a si kasabi yɛrɛ san 15 k'a filɛ k'a yɛrɛ va k'a kun ye mun ye jumɛn 30,000 a ba m'o sɔrɔ k'o d'a ma k'a bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn lycée la i bɛ yɛlɛ wa a to n ka yɛlɛ i bɛ yɛlɛ kojugu la k'a bɛ taa tɔgɔ sɛbɛn lycée la lycée la ale de bɛ sɔrɔ n bɛna walawala i ye ayiwa basi t'an ka taa a walawala n'o tɛ Sidiki Sanogo ko di ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye bisimila ko nin ye jigitigɛ koba ye sabula a kun kɛra mun ye an balimamuso ko ale kɔni tun bɛ fɛ k'a ka kalanw de continuer koyi sabula ko l'école kun don ale n'a terimuso bisimila bɛɛ lajɛlen ye DEF kɛ terimuso bɛɛ lajɛlen kɔni passera sa nka ale ma DEF sɔrɔ kosɛbɛ. Enfant, il n'y a pas de cœur. Ale m'a sɔrɔ dɛ. Ale ma DEF sɔrɔ min kɛ a filɛ nin ye ka taa fɔ a bamuso de ɲɛna ko ka taa ale inscrit lycée la koyi san wɛrɛ k'ale bɛ DEF kɛ n'ale ye DEF sɔrɔ ale bɛ continuer n'a ka 11e année ale terimuso kana taa k'ale to Ala o kuma in fɔlen kɔrɔ bamuso fana kɔni wulila k'i jɔ ka taama ka don fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka 30,000 ale ma se k'o sɔrɔ dɛ o min ma sɔrɔ ka di an balimamuso ma ka taa tɔgɔ sɛbɛn lycée la a filɛ ka taa yɛrɛ fa taara yɛrɛ fa dɛ ko nin waleya min kɔni filɛ nin ye Abubakar Sidiki Sanogo ko nin b'a jira k'a fɔ ko dépression man ɲi dépression man ɲi dɛ ko ni pression bɛ maa kan ko an ka to k'a tigilamɔgɔw a y'u lasigi a ka kumaw fɛ a k'u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na ko sabula ko nin ye dépression de yelen an balimamuso kan ani désespoir k'a jigi tigɛra a jigila misɛnyara a terimusow bɛɛ lajɛlen passera ka lycée la k'ale to DEF la ale bɛna kɛ cogo di n'a bɔra carré kɔnɔ maaw na yɛlɛ ale la u n'a fɔ i tɛ se ka yala anw nɔfɛ bilen an kɛra gara in koyi halisa e bɛ DEF la Sanogo k'o kuma o kama bon i b'a dɔn ni ne ye nin cas sugu ye Mali kɔnɔ a tɛ bali ne la quoi n'o parce que Mali la yan munna dépression bɛ juguya maliyɛn ma parce que ni maliyɛn b'a fɛ ka bin dépression kɔnɔ a bɛ kɛ ko faamisɛnnin bɛ mɔgɔ min na sigida mɔgɔw bɛ commencer ka siran ɲɛ mɔgɔ si tɛ gɛrɛ a la soit a tigilamɔgɔ bɛ suma tetetetew soit a tigilamɔgɔ bɛ caw caw a bɛ kelen la Mali dépression minɛ cogo y'o de ani jamana si ta tɛ kelen ye ayiwa n'o tɛ nin min filɛ nin n'i ye nin dépression tɔ n'i y'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen n'o bɛ dépression ko ɲɛdɔn yɛrɛ faga tɛ jigin a kɔnɔ a tɛ jigin a kɔnɔ i ye n faamu c'est à dire u kun ka kaw ɲɛfɔ a ye dɔrɔn ne yɛrɛ kun y'a ye ne kun bɛ n ka cas expliquer a ye a banna an yɛrɛ bagi an y'a bo yan o n ko an ye bagi bo yan n bɛna min f'i ye k'a bon k'a jɛ kɔni ne kun bɛ kalan na yɔrɔ min na ne kun bɛ du min kɔnɔ n'o burama a npogotiginin 2 kun bɛ yen ani cɛmisɛnnin 1 olu bɛ 6e na ne bɛ 3e année la cɛ ninnu kun bɛ mokebɔli dɔ kɛ ne na kabako dɔ kɔ o kuma bɛɛ ye filɛ ye wa ayi bɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la an kun man jan ɲɔgɔn na ten kosɛbɛ mais olu kɔnna ka don école la joona olu bɛ ɲɛ voilà olu bɛ ne ɲɛ fo san 3 kosɛbɛ i y'a faamuya mais n ka cɛ an y'a da kan ne nan'u sɔrɔ lycée la n y'o minɛ yen ka tɛmɛ ne sen 2 k'u to yen i ye tu dɔw kun a fɔ i ye tu dɔw kun
Wale mina min fiye quoi kalango ni ma saka ima ba glana de wallahi e mi yedde fu je nyene san wore bi se ka defu soro kata ka kila ka lisela kata bagi soro kuto lisela kata wallahi kata abike ni ma fo ni be ka kalanga galon kan de parce que mo do be bu yere ko kalanga ka so kalanga te akuna akme so abe doni do ni ga kabo au niveau là ntse la fin fo ola mais exactement ni kalan dusu yere de bila awo ko kalan dusukolo de be ela il passera yere ma jaye yere parce que il peut être erreur de se ka mo erreur de frappe de se ka mo so effectivement ya famia no erreur de sur qui m'a passé sans rek dusu ta be passé tout sur lycée la frontale abana wani ma sabale mu ta yo sur bagila avec la ko dame katame bagi ko ni bagi be ma chamanga carrière ma chamanga carrière be bambagi la ko de do sa ko de do ale ko ni ama famunde doron ma de ma soro ka nye fa ka nye agelera a nye fo ba mi ye ale fana ma se ka ma jole soro aisa mi me se ka na hakili fara nyokon ka ale bulu abiteme mo kana kalango nye fa am soro ba nu yesa olu be kalango nye don wa minu yesa ado ye do ni de foto mana e ka ta ko so la bani iba mbam so gorba de ka ta doka numéro blala ndenga numéro koro walma nden ta ta do to koro chendo sari ibo ide mo la ya am so gorba ni ai na de nu fana ado fana bisi galon la de me nga numéro hoyi na mo wala de to be très bien ma fana be wuli ka bla ko ama no fora ma kala ne yo ko ni ba do ko ga numéro ma wala to be ko koro to di o ma voilà mais am fam so gorba mi ye o ma kele na ajewa voilà ou ya bana fam so gorba na dro ko ko sura te kala ne kalangela de note u namara de ke namara de kauna ti wono note ne ka mo ni ka tan kasata pasira bon so gorba bo de ke kele ke break kana e ko so la kanu ke kele mami ma kala ngoni ma kala donc maintenant ni tara ko ma fam mo mi ma e ko ke ata fam aka gele ata fam gele be ni ikala wa ngala kole iba to matani kuna foni seba mi mene bolo ikado ne tati dore yokwe fa mi ikado fatiri seba ode apa news ikado asabe koro kumana MD ale bolo no beni seba ina apa news kono ako suspension de Jara Transport suite à une vidéo de Junim kamale seba ngala ko ako Jara Transport ikado car place bele do anga jamana kono kamale ikado alla kodone do o yedoni dai wallahi kamale Jara Transport koni ko gouvernement ikado ay sharia do ta ka ben octobre kalo kile muga ani flat doe Jara ka taninga sege party ku ya jofolo ko yani wati do che nya to ala made sabangela ko ako ikado Jara Transport ko uka ikado wulika ame domene ko be goleya do yusro barika daka linye ikado wati temeno na ma do be ikado abiwele ko bina ajamunye jaraye kamale ale bora ki sigi ikado taklu ka chama ka nyeshi ikado jamana ma ka nyeshi Jara Transport ma ka kera sababu ye minye Jara Transport ukone kunye bara jo bari ko karu kun damne na ka jini kamale nyesra kama ukunye bara jo o kofe minye ikado o jini mu mawo no de bina Jara naka mawye bina Jara bole fele ni ka video doke video mi ikado ni akmana ma konna na Jara Transport ya ni yoro soro ala o video mi bora ka binde ikado jamana nyamo ko ni wulika joke ka fereta Jara Transport kama de Jara Transport ko ni kuba ka bara joni yoro ina yani wati na to che aiwa ala ko nyuma bo sabangala ko ako wati mina bina Jara kumana Jara Transport yera kunye labon sabati ka bi wuli ikado ka be alamsa doma ka ma wele ma kana bieta ka beni alamsa doi ga minyi ikado kuma nyugu ni anyanya chayara bari malide chama be no uliye Jara Transport deme domina geleya bina Jara Transport ka akla kana ye ikado go trolusu kala kana ko inge ma chama dusu ko ni fitnena ga gouvernement ni bara minke ma chama akilna ikado o ko bara nsa ko nyana ga do yera fene ko ko ni maka ko nyuma de do fana ko tide ko ni maka ko nyuma ko ni manga kede aiwa sebengala ko akame do mena ko bi Jara Transport ikado ale ko mero ne ko bi ikado ka tananga sego kamale abe jora foro piu jusqu'à nouvel ordre ko fo wati wore afomna kalaka a jisma ka furai amina ya rabbi ala ku bengele ma amin mbe kuma kelen fo compagnie tigu ye an société tigi be
la communication, entrepreneuriat c'est ta communication quoi. Mais trop de communication tue la communication. Il y a famille. C'est-à-dire que communication bas avait joué communication RK. Souvent, adamade kan ga se ki regarder. Fin do be ka foli toyi, I ka here kama. Ni sera ka ke ye ko nyuma ba ke ni ma se ka ke fene, ye ko jugu ke. Donc jara transport de matériel. Parce que problème be jara transport de la ni problème de communication de. O de assez uma. Donc yoro be ki yakli to yira la quoi. Mais vraiment, mo ko be se ka nye ka soro ima réseaux sociaux meneni kuma sugu do ye quoi. Donc mɔgɔw ko hakili to nin yɔrɔnin na. Effectivement. Comme le waati sera. An bɛ I ka dɔn bi ta filen dabiri yan. Ni Ala ma basi foyi k'an na I ka dɔn don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nka yanni an ka bɔ. An filɛbaw bɛ Itali. Kosɛbɛ. An bɛ foli kɛ u ye. O ye tiɲɛ. Minnu bɛ k'an filɛ Faransi. Amérique. Comme le I ka dɔn Canada. Ka na don farafinna jamana kɔnɔ Gabon. Kosɛbɛ. Togo, Lomé. An bɛ foli di nin bɛɛ ma. An b'u fo. K'a f'u ye k'u ni ce Côte d'Ivoire. Kosɛbɛ. I ka dɔn an sigiɲɔgɔn jamana don. Walahi. An bɛ foli kɛ Côte d'Ivoirien ye. Ka Sénégalikaw fo, ka Mauritanie fo, kamale ka Libye fo, ka fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ce. Diaspora fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ, ko an ko diaspora ma k'u ni ce. Aw de bɛ fanga don an na, a y'an ka video partager, I ka dɔn bɛɛ k'an ka kunnafoni sɔrɔ. A banna pewu. Ka ɲɛmaaw fo, an bɛ ɲɛmaaw fo, an filmɛlikɛbaw an bɛ foli di u ma, ko an ko u fana ma k'u ni ce. An b'u fo. Olu ye dibila baarakɛlaw ye. Walahi. Ɔhɔ, ne Burama, an t'a fɔ ko Ala k'an bɛn waati wɛrɛ. N'Ala sɔnna ma. Wa salam.